أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثير إلى يوم الجزاء. يا عباد الله، إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله خسين، الحمد لله الذي لا إله إلا هو الحي حي وقيوم القيوم بادئ السماوات والأرض ذو الجلال والإكرام. أما بعد، أمبالماو تيبي أنوار سانفي تي أني مسو يورو جان أني يورو سرو ألاكا هيري ألاكا بركة ألاكا هيني ألاكو جيدي أنجلنجلي بلا جراليكا بجاي سيدي الوجود. كما an sigira bi an ga walanda ni o ye bi tali kɛ nafila la sunkalo kɔnɔ. N'i y'a mɛn nafila wajibi la ko tɛ, nka n'i y'a kɛ i bɛna nafa ye, n'i y'a kɛ i bɛna jɔyɔrɔ fana ye. Diɲɛ kɔnɔ ya bɛna jɔyɔrɔ ye lahara. Alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a y'a yira an na, a ko alabato sɛmɛ ye duwawu ye, o kumana a bɛ kuncɛ ni duwawu baw de ye. I bɛ min kɛ i yɛrɛ ye, i bɛ min kɛ i ka kɔlɛ, i bɛ min kɛ i denw ye. Sunkalo waati fana ye o kɛnɛ dayɛlɛli de y'an ɲɛ. Allah subhanahu wa ta'ala y'o di an ma. O kama silamɛw, an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan, an bɛ su 26 de la. O su 26 an bɛ n'o nafilaw de di aw ma, Ala dɛmɛ ɲinini kɔ ka bɔ shetane ma, k'an sinsin ni Allah subhanahu wa ta'ala tɔgɔ barikama ye. Ala min a tɛ suna, Ala min a tɛ jingɔ, Ala min masa de don, ni min ka d'a ye a b'o kɛ. O hukumu kɔnɔ, ni masa don min ka d'a ye a b'o kɛ. N'a y'o kɛ dun, n'a bɛnna e ma, o kɛra, wa n'a ma bɛn e ma, salamu lafiya, i tɛ se ka foyi kɛ a la. Lezi hayyu hayyu wa qayyumu qayyumu badi'u samawati wal arda zul jalali wal ikram. O la n balimaw, a ka masaya o ma dogo ne na aw si la. O tɛmɛnen kɔfɛ bi sigi n'o i bɛ bɛn su 26 nafila, an bɛna o de di aw kelen kelen bɛɛ ma. Hali bi aw ni ce, a ka kanu na kana nin nafila ninnu ma, siga foyi t'a la. Ninnu lajarabilen don cɛbaw fɛ, Ala ka jɔnbaw. Wa n'i y'a nafilaw yɛrɛ sigi cogo ye, i bɛna dɔn k'a fɔ k'a ni nafila foyi man kan Ala ta kɔfɛ. Bon, kul huwallahu, suratu kul huwallahu ye suran de ye, suran min siga foyi t'a la, Alakira yɛrɛ a kun ka d'a ye kosɛbɛ. Suratu ikhlas n'an k'a ma kul huwallahu, a ka di Alajɔnw bɛɛ ye. Na tɔgɔ min yɛrɛ b'a la, a ka can tɔgɔ 40 kul huwallahu tɔgɔ dɔrɔn Kur'ani kɔnɔ. Kur'ani suran 112 de don. Nka n'a ka di i b'a fɔ ko Alajɔnw ka suran, bawo suran yɛrɛ de ka di Alajɔnw ye. Maa ma ko Ala, suran yɛrɛ de ka di ye, bawo foyi t'a kɔnɔ Allah subhanahu wa ta'ala kɔ. O kuma kɔnɔ, su in na nafila min bɛ jɔ, n'o bɛ bɛn su 26 nafila ma, o de ye jɔko 6 ye. O jɔko 6 a bɛɛ bɛ kɛ ni kul huwallahu de ye laadala ko la, kitabu daminɛ fo ka taa ban. Kitabu min b'an bolo Nuru Ramadan de don. O Nuru Ramadan, ayiwa, baara bɛ kɛ n'a ye sunkalo kɔnɔ, nafilaw yɛrɛ b'a kɔnɔ. Hali ni sunkalo tɛ, ni dumina kan, i b'olu fana nafa sɔrɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ, a fatiha arakan fɔlɔ nafila in na, i bɛna fatiha kalan siɲɛ 1. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. O kuma n'i y'o kɛ siɲɛ 1, a bɛ fɔ min ma ko kul huwallahu ahadu Allahu as-samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. I bɛn'o kɛ siɲɛ 1. Arakan filanan, fatiha siɲɛ 1, kul huwallahu siɲɛ 1. Ayiwa, an y'a ye sɛmɛnen na basmala tun bɛ fara o kan, mais ni sen na basmala tɛ a la. O kuma na o tɛ wajibi ye. N'i y'a fara ka fana k'a fɔ i ka nafila tiɲɛna, a ma tiɲɛ,
ngani yoro ina basmala faralinte aka jogo fla bi salamu bla bi wuli ka rakan sabana na fatiha shenkile kulolo shenkile jogo nani na bi wuli fatiha shenkile kulolo shenkile ibi salamu bla wi ka salamu bla ko flana ibi soro ka wuli jogo durna na fatiha shenkile kul wallahu ahadu allahu samadu shenkile fokata bla sura in labana ibina wuli ka rakan worona na fatiha shenkile kul wallahu shenkile ibi soro ka salamu bla wi ka salamu bla ko sabana o yoro na balma minu bala kan laje wurdi min kan ka kɛ a ma fale wa a tɛna fale ni sutan laban in na bawo an bɛ min na an tilala istighfar la n'o ye astaghfirullah an tilala ayiwa kalimatu tawhid la n'o ye la ilaha illallah ye an nana don rahma kɔnɔ rahma min bɛ salatu kɛ ala muhammad sallallahu alaihi wa sallam ka taa muhammadu kan kisi ni nɛɛma bɛ muhammadu min ye o kama an b'o salatu de kɛ siɲɛ ba kelen alakira muhammadu sallallahu alaihi wa sallam a y'a fɔ an ye hadisa kutsi la n'i ye hadisa kutsi ta k'a lajɛ ani hadisa tɔw tɛ kelen ye hadisa tɔw sufi bilali ye nin fɔ seko shaka ye nin fɔ awa karamɔgɔ ja ye nin fɔ karamɔgɔ suru ye nin fɔ o bɛ se ka ɲɛ o hadisaw fana o tilalen don dɔw ye sahalen don dɔw kɔni an jigi b'u kan k'a fɔ ninnu minnu fɛ u ka sɔhiw don u ka kɛnɛ nka dɔw yɛrɛ bɛ yen kuma na olu man kɛnɛ fiyewu olu ye dɔyifu ye kama n'a fɔra ma ko hadisa kutsi o ye kumakan min bɔra Allah subhanahu wa ta'ala yɔrɔ ka fɔ alakira ni alakira y'o fɔ alakira ma a da sago fɔ ala yɛrɛ y'o sigana bɔ an na pewu wa hadisa kutsi kɔnɔna na alakira Muhammadu de y'a fɔ ko ni maa min ye sɔli kɛ ale alakira kan siɲɛ 1000 ala bɛ sɔn k'o tigilamɔgɔ farikolo haramuya ka bɔ tasuma ma aw ala b'o tigilamɔgɔ farikolo haramuya ka bɔ tasuma ma o kuma na bi su in na nafila kɔfɛ wurudi min bɛ yen o de ye salatu siɲɛ 1000 i bɛ sɔrɔ k'i ka hamiw i b'olu jira ala la i ka gamiw i b'olu jira ala la o kuma na i kana ɲinɛ i ka denbaya kɔ kana ɲinɛ wolodenw kɔ kana ɲinɛ furucɛw kɔ kana ɲinɛ furumusow kɔ o kuma na mais min ɲini fɛ i bɛ nin sanga in kɛ waati o waati i ni ala de bɛ conférence la i jija o k'a sɔrɔ i dusukun jɛlen don mɔgɔ juguya fana t'i kɔnɔ ala k'an bɛ sababa ma o kuma na o yɔrɔ in na bi nafila o bɛ dan yen nɔ en français 6 raka pour cette nuit de 26e nuit. Il y a 6 raka, à chaque raka Fatiha comme d'habitude avec la sourate Ikhlas une fois. Deuxième raka la même chose, on fait salam, c'est le premier salam. Troisième raka Fatiha une fois, Ikhlas une fois. Quatrième raka Fatiha une fois, Ikhlas une fois, salam. Et cinquième raka Fatiha une fois, Ikhlas une fois. Sixième raka Fatiha une fois, Ikhlas une fois, salam final. Donc parmi les 6 il y a 3 salams et dans salam final. Et maintenant on procède au zikr de Allahumma salli ala Muhammad, peu importe quelle salat tu peux, afin formuler les vœux. Donc sur ce clou encore les prières de cette 26e jour, nuit. Et nous vous souhaitons un agréable Ramadan, que Dieu exauce nos vœux et qu'il pardonne nos péchés et qu'il pardonne nos papas, nos mamans, nos frères et sœurs, nos collaborateurs proches et lointains, qu'Allah bénisse tout le monde, y compris plus précisément tous les musulmans du monde, que Dieu les libère, ceux qui sont opprimés à travers le monde. Inch'Allah, Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. ربنا أتمن لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.